maa ba dɔ ye ka na ɲininkaliw tɛŋɔ a la pour que ko dɔw bɛ ka an bɛɛ jɔrɔ jamana kɔnɔ an mago bɛ kunnafoniya jɛlen na o de hukumu kɔnɔna la an sera président Choguel Kokala Mayiga ma pour que a ka se ka walawalikan ye président i ni ɲantuma nba tɔɔrɔ sɛ nba président an bɛ fɛ k'a dɔn M5 a bɛ balolen ou a sara de M5 ka kɛnɛ bi a ka kɛnɛ président hali sisan ne bɔra comité stratégique réunion ba dɔ la a ye stratégie kura dilan an bɛna taa vers toutes les forces vives du Mali pour réorganiser le peuple malien mɔgɔw bɔra ka changement min ɲini yɛlɛma ka don ko la Mali gouvernance la min ma sɔrɔ o ka se ka sɔrɔ n'aw ye jateminɛ kɛ bi mɔgɔw bɔra kalo 3 ka marcher n'est-ce pas san kɔrɔ tile kɔrɔ bal kɔrɔ dɔ yɛrɛ sara mɔgɔ si tɛ se k'i ɲɛsin i bolo ɲɛsin doléance kelen min ɲɛnabɔra a si ma ɲɛnabɔ donc depuis i bɛ ka binna fo sisan bi foyi ma ɲɛnabɔ je mets quiconque au défi u ka problème kelen yirana min ɲɛnabɔra donc ça veut dire que lutte u y'a kɛ fu de nous on ne peut pas laisser tomber ça c'est l'intérêt du Mali soldats ninnu yɛrɛ u y'a fɔ u nale k'u nana M5 kɛlɛ dafa k'u nana M5 ka kɛlɛ dafa n'u ye baara kɛ kɔfɛ cogo min na u nana usurper de ka kɛlɛ in ka peuple victoire minɛ k'a k'u sago ye olu dun tɛ s'a kɔrɔ u kelen o de kama ne y'a f'u ye n bɛ segin a kan u y'a fɔ kun n bɛ segin a kan bi c'est des conseils que je leur donne ne y'a f'u ye kan sigilen to u ɲɛna a kati il faut que les forces du changement M5 ani soldats min ye yɛlɛma kile 18 ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ n'u ma segin ka na situation bɛ continuer ka compliquer dɔrɔn M5 bɛɛ k'i labɛn a cɛsirilen don bi plus que hier comme y'a fɛ an bɔra comité stratégique réunion ba dɔ la an ye stratégie kura dilan on va aller vers toutes les forces vives tous ceux qui ne sont pas d'accord avec le régime hali ni ye fanga kɔrɔ mɔgɔw don hali bɛ ka mɔgɔ kɔrɔ élection filɛ nin partout bɛɛ ko organe unique des élections élection kana ŋanamu tuguni mais bɛɛ sɔnnen don o ma tous les partis politiques tous les syndicats toute la société civile toutes les ONG soldats ninnu k'olu tɛ sɔn donc ces forces là on va les mobiliser les victimes des injustices ka taara mɔgɔw ka so ci fu ala barika ne y'a mɛn k'u y'a jɔ sisan u ye so ci jɔ ko soji tɛ kɛ tuguni ne kun y'a f'u ye u bɛ min kɛ a man ɲi mɔgɔw bɛ marché don min na a kuntan ka revendication la k'u ka taa mɔgɔw ka so ci minnu ye ordre di ka taa so ninnu ci u kun tɛ M5 manifestation la donc les injustices les destructions sélectives des maisons des gens on ne peut pas accepter ça donc problème ka ca lakana baliya yɛrɛ a juguyara ka se yɔrɔ min na sisan mɔgɔ tɛ se ka a ɲɛfɔ farabu minɛlen don ça fait plus de 6 mois pont yɛrɛ karilen don sisan lakanabaliya nana fo san ka taa Sikaso ka taa vers l'extrême ouest vers la région de Kayi parce que an y'a fɔ soldats ye bɛɛ n'i ka baara ye dans la société diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛ yen opérateur économique bɛ yen soldats ni force de sécurité bɛ yen homme politique bɛɛ n'i ka domaine an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan baara in ka se ka tɛ ka ɲɛ mais ni soldats y'a ta ka kɛlɛ bila ka na politique kɛ u t'a ɲɛdɔn ka taa mɔgɔw ta minnu t'a dɔn a se ka ɲɛnabɔ u bolo donc ne kɔni bɛ conseil min f'u ye fo sisan parce que ko transition an t'a fɔ a ka dafiri parce que an den de don n'a tiɲɛna dans l'histoire an de tɔgɔ bɛ na tiɲɛ donc u ka segin ka na u ni force de changement ka segin u tɛ s'a la de bɛɛ ɲɛ b'a la a filanan CNT c'est illégal et illégitime maliyɛnw t'u yɛrɛ dɔn a la olu yɛrɛ sariya min ta ka se u y'a sɔsɔ jamana min sigira janfan sariya sɔsɔli hakili suɲɛ kan k'o tɛ se ka taa ɲɛ pendant un moment a bɛ k'u ɲɛna k'o bɛ marcher mais o tɛ laban donc u ka segin ka na u ni force du changement ka segin an ka problème politique bila table sanfɛ an k'u ɲɛnabɔ ani bɛɛ an ka se k'an concentrer sur la sécurité ani les élections. D'accord. Président, toujours an bɛ a yira aw la k'a fɔ k'an sɔgɔlen bɛ IBC sanfɛ mɔgɔ caman de bɛ k'an lajɛ bi parce que an y'a publié n ka mɛnale bara président an bɛ fɛ k'a dɔn M5 ka relation ani Imam Mamadou Dicko a bɛ cogo di bi
Diko be M5 na wa ate M5 na wa ani M5 be ka baara kɛ wa ani M5 tɛ ka baara kɛ wa hali an y'a mɛn k'i Diko ka ciden ko ni Diko k'i ka fɛn o fɛn kɛ k'i b'a kɛ donc an dun ye ɲiningalikɛlaw ye an ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye n'an ye kuma minnu mɛn bɔlɔlɔ ni dugu kɔnɔ an bɛ wuli ka s'a tigi ma yan'an k'a da la président mun b'i bolo k'a ɲɛfɔ an ɲɛna. Ne tɛ mɔgɔ si ka baarakɛla ye, ne ye maliyɛn baarakɛla de ye, ne ye maliyɛn ciden de ye minnu ye M5 dɔn ani minnu bɛ ne dɔn ne ka baara kɛcogo ni mɔgɔ caman tɛ kelen. Diko a kun ye autorité morale Diko ma deli ka sigi M5 réunion na an kun b'a bonya parce que Semasi kun bɛ M5 la Semasi bɛ baara kɛ a tɔgɔ la fan sera yɔrɔ dɔ la exactement je me rappelle le 21 juillet Diko ko a ma ko situation bɛ yɔrɔ min na sisan ale b'a fɛ i bɛ ka démission an k'a bila an ka solution wɛrɛ ɲini ka assemblée bɔ yen ka gouvernement bɔ yen o ɲɛfɛ a kun y'a fɔ k'an k'a bila an ko k'an bɛ memorandum da i bɛ ka bɛ se ka to fanga la mais baaraminɛn minnu b'a bolo u bɛ ka jamana cɛ ni minnu a k'olu bila an kun sɔnna an ye papier dilan an y'a d'a ma an ka organisation jɛkulu dɔ bɛ MK ko k'olu ta sigi an y'o ye bɔlɔlɔ kan fo mɔgɔw don kun b'a fɛ ko vraiment pour les sanctionner ko vraiment ka kuma jugu f'u kan k'u ka n'o kɛ parce que chaque organisation a sa spécialité. MK c'est plus compliqué mɔgɔw ye farala ɲɔgɔn kan u tɛ ɲɔgɔn dɔn n'u ko assemblée générale ko k'u kana signer u t'a signer mais an ka n'o kɛ basi ye ala barika la papier in dira IBK ma IBK yɛrɛ y'a bila kɛrɛfɛ donc an farala ɲɔgɔn kan tuguni k'a fɔ ko n'o tɛ revendication de départ IBK ka bɔ fanga Diko kama kan k'a bila M5 ko k'a tɛ se ka bila mɔgɔ si a y'a fɔ en pleine publiquement a y'a fɔ M5 ye a ye ambassadeur des États-Unis de l'Union européenne ani France a y'u reçoit o don a ye n wele u ko k'u nana féliciter parce que u b'a dɔn k'ale bɔra IBK ka bɔ fanga la ko a to kuma la tuguni k'u nana féliciter o da a k'u ma k'o y'ale hakilina ye mais M5 ka hakilina ne de bɛ se k'a fɔ o don ne y'a fɔ ko démission an t'a bila parce que Diko ko y'a ɲini an fɛ an k'a bila an ye memorandum da IBK ma sɔn donc an t'a bila donc M5 ka position ye démission du président et de son régime donc le 21 juillet a seginna donc ni mɔgɔ min b'o kalama kuma dɔw bɛ yen tu fɔ bi a y'a fɔ ye tigitigi ko la démission du président kan k'o bila mais an tora kɛlɛ la fo yɛlɛma kɛra maintenant yɛlɛma kɛlen sɔrɔdasi ninnu en réalité olu fɔlɔ-fɔlɔ u commencera k'u kɔ don mɔgɔw la u nana fɔ k'u nana M5 kɛlɛ dafa bɛɛ y'a fɔ publiquement place publique la k'u nana jamana ka baara tɔ dafa M5 fana bonya kɔnɔ u y'an wele don min na an ye délégation ba don an ye papier dilan parce que an ye hakili jagabɔ kɛ ne tulo b'a la mɔgɔ caman b'a fɔ ko foyi kun t'an bolo k'a dilan n'i bɛ ka binna olu minnu t'a dɔn o tɛ tiɲɛ ye papier kun dilanla n'i bɛ ka bɔra fanga la institution jumɛn de bɛ sigi jamana kan ka baara cogo di i bɛ ka bɔ fanga la o ye étape dɔrɔn de baara yɛrɛ kan ka boloda i bɛ ka talen kɔfɛ o papier kun b'an bolo an taara u ye an kuma sisan an bɛ sigi an ye force du changement ye an de yɛlɛma an bɛ comme filani an ka sigi an ka hakili falen sisan yɛlɛma in kan ka kɛ ku min kama aw hakilina ye mun ye M5 ka hakilina ye mun ye n'a y'u fara ɲɔgɔn kan min bɛ bɔ a la o ye force du changement ka hakilina ye o ye soubassement ye a étage fɔlɔ an bɛ so min jɔ a étage fɔlɔ ye mun ye n'an bɛnna kan soubassement sigi yɛlɛma kan ka kɛ cogo min na an b'a sigi sisan baara jumɛn ni jumɛn de kan ka boloda pour que maliyɛnw ka dara tigitigi k'an nana ka yɛlɛma don ko la o ye étage fɔlɔ na ye étage sabanan ye mun ye baaraminɛnw jumɛn de kan ka sɔrɔ an bolo pour que ka baara in waliya o ye les institutions de la transition président gouvernement conseil national de transition hali tɔgɔ ninnu bɛɛ kun b'an ka papier la mais vice président do o kun b'a la o kun t'a la
vice-président n'était pas fait là. Attends. Nous combat faire que vous commencez à faire, on commence à débattre, mais au moins faire. Quatrième étage de Kamoro nommé place là. Où lui a d'amener nomination. Quand joue carte sur table, c'est comme si on avait Marachibo là. On n'est pas dans un jeu de poker, nous pouvons couper que tam. Ah oui, quel est de dos, mais le travail politique, on va faire quelque chose de tam. On va sauter du quatrième étage, on va faire un changement quand on a Kemuna, barre du monde de Kanga Poloda, institution du monde de Kanga Sigi, no Sigira, qu'a placé du Mogoma, des problèmes. Parce que ni un Mogota qu'a bla placé là, à ta douane namuna. Assez qu'à barake, au début bolo si ça, oui, Mogo nommé comme ça, Mogo n'a de gouvernement, le gouvernement est à douane namuna. Au début, Jamana bloqué l'endo. Donc, au Konala là, au Watila, au Chamankira, du coup, Tara, allez nous l'oukman. Allez, Mimfanyi, Koukouma fait qu'à Fangamara, allez, Kouma, Kote, c'est qu'à Kay. Malion Tessama, communauté internationale Tessama, car il fouille. Sera suivi. Digo fouille. Ayo fo ne fana ya fo comité stratégique là. Akuma ko ni jamana don de kanga benko la. Ayo ko ni fo ne kunte me ayo de fo. O wati la mo godo bora M5 la mintara kati. Amina le o sewu ni ngalima. Ali ma to fo. Ne bi ubé parce que Mali kono M5 mo ko chama yela. Mo be se kada mo go burja ka mo go to tnye. O de kano ne be tien de fo. Mo go dama tarufe. Kouchou Koubla M5 là. Ko M5 mo nous 26 mars mo de do, ou 30 ans que, ou barke ni bekaye, ou des Malikiens, fanga mo krauta. Ou commencer au kuma faut anga rencontre do là, ou lui ya fanyi. Ko petit mo de jamanaki. Sera yere. En kuma au do, anga délégation kuma ko il faut faire attention. Mali est sambioro, ni sambioro ta. Sambi sabani du soldat du Kumbani Moura. Oui, clé à Flana. Tieni Minkara Malila d'abord, c'est la gestion de l'armée. Tieni Kera armée là, Waribi détourné, soldat soubé ça au front. Pourquoi? Parce que quel minimum ça? Entraînement ticket, promotion de Kanyam. Monde John de Beaugé, c'est le chef militaire et le président de la République. Pour tout le monde au gérer. Donc, ni défaite B. Il faut vous en prendre d'abord au chef militaire. Pourquoi pas vous politique mogo? Et puis, au y a Maria Dauma, à quoi vous avez politique mogo, c'est un beau là. Kata, parce que Djamana Kono, il y a 4 acteurs. Nous nous occuper de la vie spirituelle. Nous nous activité économique, Nafolo Bara. Nous nous lakana, sécurité et défense, soldats. Et ceux qui gèrent la cité, c'est les hommes politiques. Vous savez qu'à Faragnon, qu'à Barake, mais d'autres, c'est qu'à deux places. So da suite c'est que politiquement placita ka kelebla ka fuka betanya c'est ka tanya o de usoro sisa donc ayo be expliquer be kunta fe kam do be tout fait bi kuma problème c'est mo chama de la chouffe do il a 2h du matin ben il y a do il a 4h il y a do ne to ka fo mo nyina ne be débat d'idées débat sur les événements les débats de personnes n'est pas faux notre débat donc comme go chama kumbeta kati souffle ka boyem 5 kon kata négociation ni soda nous kun sona uma ou bena contre les autres comment du men na donc min temana wini diko ci fanaci ne kunte ne ta kalama en quoi ne miye alaba c'est masimo wona ni muti kapo ka tout soda so donc benyana nous ya que ça veut dire que ça veut l'autorisation de diko le réafo ne bodron de le reste je le connais pas mogo be min fait ou ba fe beka wuli ka nyogon burja ne o de fo mogo nyina anga nuke parce que nyogon burja lini attend la tanyem il faut que minu tora M5 là anga tege di nyogon tien bambolo peuple bambolo le temps va nous donner raison mogo na fora ka bora M5 là mogo na yen jamfa ala ba malu ne buto ko fo dongodo mogo na kelen jamfa atela ba abu ne buto ko fo soldat sur M5 mogo minu beta jamfan siri contre les autres ne bu fu benyana ori kama sisa anko anga nyogon tege mi anga barake kata duko ka memorandum aka wa photo comme c'est memorandum comment ça ka manifeste kuna ngo kumba fe ne kanda dola ko ne tinda dola
Moi, je fais les débats d'idées, les débats sur les événements. Je ne fais pas les débats de personnes. Allez, c'est un événement. Allez, il y a Sebe. Allez, les Kangakuma. Président, il y a un manifeste. Il y a des réseaux sociaux qui sont les boulots à Sebe. Tiens, de voir, tiens. Il y a des coachs qui font des cas. Ni ben yamwala kalombe da eka chembe fiye muni madane ka yani ibika kambi ika ibika binka ta transition nyamo désigner li muni madane ka réseaux sociaux ka connaît au choix l'idée faut doire tarafu ko 300 milliards ne au de tourner ko avocat boubou ko bena plainte déposée le 26 septembre au 26 septembre c'est le jour où on désigne le président de la transition tant que le gouvernement m'a nommé dongo de fin de boboneka futara fuko ne demuso yɛrɛ bana fo mɔgɔw nana so kana foli bɛɛ la ko demuso bana oui o kɔfɛ ko ne yɛrɛ ko je suis dans un hôpital entre la vie et la mort o bɛɛ fɔra ne ma jate o ne m'u jaabi donc sisan Diko ka manifester in bɔra sisan ko caman bɛ ka fɔ ne kan sisan ne ma Diko ka manifester sɛbɛn ne y'a mɛn ko sécurité d'état ye rapport kɛ ka taa di fo président de la transition ni sɔrɔdasi ma ko ne de ye manifester in sɛbɛn ko parce que ne de bɛ Diko jukɔrɔ ka Diko su ka bila u la o tuma Diko tɛ se ka yɛrɛ minɛ o ne ye min fɔ dɔrɔn ne ko mɔgɔw ma ko bɛɛ n'i ka kɛcogo don ɲɔgɔn burujali ne t'o fɛ dɔw b'o de fɛ o de ka di dɔw ye o de ka di mɔgɔ caman ye mais nafa t'o la o mais mɔgɔ min b'a kɛ fana moi je les en veux pas parce que dimi de b'u kɔnɔ i y'a dɔn ni dimi b'i kɔnɔ vraiment dimi min bɛ maliyɛnw la sisan a tɛ se ka fɔ donc o dimi n'i bɛ se k'i ka responsable don attaquer n'o bɛ dɔ bɔ a la o ka ɲi o de kama mɔgɔ caman bɛ yen moi j'ai beaucoup de jeunes frères minnu bɛ réseaux sociaux kan minnu tun bɛ n tanu kɔrɔlen u bɛ ka kuma jugu fɔ ne kan ne bɛ hakili sigi par exemple il y a un jeune que j'aime bien je n'aime pas donner les noms il parlait bien de moi avant avec un kuma fɔ ko ne ni Janfanke ne ni Diko ye Janfanke a dɔnna ta fɔra vraiment n b'a fɔ n dɔgɔkɛ n den k'i hakili sigi mɔgɔ si tɛ ne ye janfa la n'i ye fɛn o fɛn kɛ c'est pour l'intérêt commun a filanan ne tɛ Diko diriger ne tɛ Diko tɛ bɛn la contre le M5 o tɛ se k'a fɔ mais ne tɛ burujali ne tɛ don o la ne tɛ mɔgɔ si buruja n tɛ mɔgɔ si nɛni parce que nafa si t'o la o ne bɛ n concentrer comment réveiller le M5 comment ka mobilisation kɛ peuple ka da an na tuguni ne ka baara y'o de. D'accord. Président, toujours en bas, il y a Aula Kafoko, en Sokolembe, IBC sans fait. Maintenant, Diko, la relation, nos relations Diko et M5 avec Tchogodipi. Est-ce que Diko Bena Sengana, autorité morale à la WA, ou bien Abena comme un militant au second plan? Vous savez, au Koumaere, à mon foyer M5 là, et Diko y a fait, Kabetaka Misir là, on a pris acte. Si ça, quoi bora misir la kana? Nous on assoit, on observe. Ayaka manifeste, allez de kanga manifeste ka wala malien. Mo ba fa nga commenter an ce ko au niveau du comité stratégique du M5 akuma ma fo ko Diko be sigika. Na be sigika allez de ba fo. Bon, il y a fort publiquement, même, comment dirais-je, meeting a invité le meeting, na Djigia Kura Mawoga meeting, il y a un an qui a M5 te kelela. Ko an M5 kalima bo M5 na wan M5 te kelela. Et il a demandé aussi ko beka faranonga. O kuma la oni Djigia Kura fere na faranonga. Ne mime. Ko réseau ka ako ko kalete ani ni M5 ti. A o le fo. Mais aya fo fana que kalete ani mo aussi ti. M5 kono, on n'a pas fait ce débat. N'a débat posera domina. Ni M5 qui est position minta, on va le rendre public. Mo be min fait, ko ma fait ne ka Diko burja ko ne ka fo konta fe ka halin tege dama. Ko parsa yini ka yini ko otini dogoy. Mais au teye la ma shido ne ka lutte là, ne ka lutte c'est pour obtenir le changement. En deuxièmement, M5 y a fo aka meeting là-bas. Gɛlɛya min bɛ Mali ka bi fo bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan élection laban ka ɲɛmɔgɔ ɲumanw ta bɛɛ b'o de fo bi i kɛra ONG o i kɛra société civile i kɛra diinɛ ɲɛmɔgɔ o i kɛra parti politique o donc o kɔni an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan pour réviser ça jamana farafarali lakanako o kɔni bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma fɔ
ni mɔgɔw ni mina n'a fɔ ko maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw b'a fɔ ne ka wuli k'a fɔ ka e tɛ se k'i da don a la parce que e ye nin kɛ e ye nin kɛ o ma bɛn ne ma tɛ se k'o fɔ o de kama ko M5 mɔgɔw ma an k'an concentrer sur nos objectifs an ka n'a kɛ min y'an sɔrɔ sisan kuma min bɛ sen na i n'a fɔ ni bana min banna c'est comme ni palu bira i y'a dɔn tant que kini ma se kɛ e tɛ furakɛ mais pour que ka température baisser u bɛ se ka FRLgan d'i ma pour que essayer d'arrêter les vomissements u bɛ se ka fɛn wɛrɛ d'i ma mais o t'a fura ye tant que niba kini ma kɛ e la donc kuma minnu bɛ fɔ ko karisa ye janfan kɛ karisa ye janfan kɛ mɔgɔ ɲɛna n'o kuma fɔra dɔrɔn o ye FRLgan de a bɛ température baisser mais a tɛ furakɛ furakɛli ye mun ye sɔrɔdasiw ni o ye sira jugu min ta mɔgɔ de y'u bilala o olu yɛrɛ hakilina don o u trompé la u ka segin ko ka na pour rectifier la transition o de ye Kinimax o de b'a furakɛ ɲɔgɔn buruyali t'a furakɛ a bɛ se ka mɔgɔw nisɔndiya dɔrɔn mais a tɛ furakɛ ensuite mɔgɔ min ko k'a bɔra M5 la n'a b'a fɛ ka segin ka na ale de b'a fɔ b'a fɔ M5 mɔgɔ n'a nana est ce que aw bɛ sɔn ale de b'a fɔ est ce que a y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'ale bɛ segin ka na M5 la a m'a fɔ mɔgɔ si ye mais mɔgɔw bɛ comparaison de kɛ pour que n'i y'a ye Choguel ta Buruja a t'a kuma jugu fɔ c'est à dire que ale b'a fɛ a ka segin ka na mais n'i b'a fɛ ka jamana mara hali ni M5 ye fanga ta bi M5 hakilina filɛ nin ye tiɲɛni min kɛra Mali la filɛ nin ye an b'a fɛ k'a baara nin cogo la ni mɔgɔ min y'a fɔ ko n sɔnna n b'aw dɛmɛ baara in na ne ye maliyɛn ye aw hakilina ka ɲi n b'aw dɛmɛ n bɛ dugawu kɛ est ce que an bɛna fɔ comme e t'a nɔfɛ kɔrɔlen e kun t'an fɛ e kun ye nin kana e kun ye nin kala donc an t'o fɛ i b'a fɛ ka jamana diriger tu écoutes tous les gens hali minnu t'i fɛ minnu b'i contre la olu fana ye citoyen de o de kama M5 ko sɔrɔdasi ninnu an ye force du changement par exemple n'i ye CNT lajɛ an kun ye min de bolo la force du changement o ye olu ni anw ye an ka bɛn hali chiffre min b'a la mɔgɔ 121 an de y'o chiffre di an hakili la an ni olu bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ majorité absolue sɔrɔ a la o majorité absolue kɔnɔ toutes les forces qui sont dans le M5 les forces du changement jeunes musow syndicats société civile parti politique olu b'u ta sɔrɔ soldats fana n'u b'a fɛ k'a kɛ mɔgɔ 30 u k'o nombre d'a ma an de b'a montage kɛ politique o ye les forces du changement il reste après 40 et quelques minnu ma kɛlɛ k'a nɔfɛ minnu y'a fɔ k'u b'an contre la mais olu fana ye maliyɛnw ye a ka d'olu ma olu fana ka na n ka fara ɲɔgɔn kan parce que n'an b'a fɛ ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ il faut une union sacrée de tous les Maliens donc n'o hakili b'i la n'o de ye hakilina ye i tɛ se ka exclusion jeter l'anathème sur tout le monde M5 tora hakilina changement foyi ma kan ka ligne la c'est pourquoi an ko soldats ninnu ils sont les seuls responsables les principaux responsables de ce qui arrive là soldats ninnu de don. D'accord président toujours an bɛ a yira aw la k'a fɔ k'an sɔgɔlen bɛ IBC jabaranin sanfɛ président ɲininkali dɔ b'an bolo tuguni k'a tɛnku i la président e ko ko sɔrɔsiw ka segin u kɔ n'u ma segin u kɔ don mun bɛna kɛ. n bɛ tila Diko ka kuma in la pour que yɛlɛma mɔgɔw kana ne ka kuma yɛlɛma. O fana u bɛ se ka kumaw tigɛ. D'accord n b'a fɔ pour que ça soit très clair ne ni mɔgɔ si tɛ complot la contre le M5 fɛn o fɛn ni ne b'a kɛ fo M5 y'a décision ta ou bien ni kibaruba don n'i y'a mɛn n bɛna fɔ M5 fɛn o fɛn n'a fɔra nin kɔfɛ o ye mɔgɔw sago kuma de et puis mɔgɔw dɔ bɛ yen n'i ye kuma dɔ fɔ pendant 1 heure de temps u bɛ seconde damadama ou bien 1 minute min ma ɲi u b'o de couper ka bila réseau kan ka commencer ka campagne kɛ contre moi je suis habitué à ça soldats ne bɛ min f'u ye soldats ninnu ce sont nos enfants nos petits frères u ko ko nana M5 kɛlɛ dafa maliyɛnw ɲɛ bɛ min na bi soit n'i ye mɔgɔ 100 ta Bamako bi mɔgɔ 95 b'a fɔ ko transition c'est bloqué mun de y'o kɛ parce que u ma sira ɲuman ta dès le départ mun de y'o kɛ u ma mɔgɔ minnu bɛ se baara la u ma fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ u m'o kɛ donc o de kama bloqué len don u ka segin ka na ko rectifier la transition an ko transition en den i den hali n'a taara sira jugu fɛ i b'a sama ka na de don dɔ la i b'a bɔgɔ yɛrɛ o de kama ne bɛ je dis des choses très dures contre eux
Fouba faut que moi je suis contre eux, je suis le plus radical, ne tout fait. On de bouffe. Parce que na tiena, on de toko betien parce que historiquement on de kelengi. Ou ka sigi kana ou ni M5 ka sigi ka kuma. Jamana bloqué le no. Aw hakina yi. An hakina yi. Aw e keleke, aw be mun de fe. Malion be mun de fe. Anga fara nyonga. Na borola. Aw be na yi. Faut faire des changements tout de suite dans la gouvernance du pays. Nous, en 2 mois, Maliens ben faut qu'il y ait ni Hami Mimboula. S'ils ont des préoccupations, ou qu'à poser l'effort du changement, on les discute. Mais quand M5 Black fait, quand tu as mon minuya, faut que tu aies fait le marque de cola. Il est mon minuya, faut que ce n'est pas leur affaire. Quand Farah ou quand M5 Kele, alors c'est que Barga du Barala. Ni mon minsona à Kasso, ni Mimason à Kasso. Mogo na M5 Kele in Jamfa. Ikera sodasu, ikera civilu, ikera dinamo, ikera simple milieu. Mogo na M5 Kele in Jamfa. Mogo minusara, alaba minala, il sera sanctionné. Il faut faire les choses normalement. Aujourd'hui, par exemple, quelle est d'abord la communication? Ni M5 Kumbi décision là, on kumbi recensé. On va s'attaquer à ça tout de suite. Malia mbafo a tienra nous na barake. Ni geleya soro la ambesi kana ka fo malio an kumba fa ke ni tokola mais na e geleya ni soro o de kama maseka ou bien ay confiance renouvelée pour nous encore pour kangatani ay muñu doni résultat bina soro mais na sigi comme ça abena ko nyuma fo mo gonyana bebe tegere fo gouvernement dara déclaration min présenter député nyana ni mogo min bado état be marché chogomina i bado tigitigi wo kuma fudi. C'est un catalogue de bonnes intentions. Où tu sais qu'à vous avez 12 mois. Regarde seulement au Koku Bena Sodasu, Bamugani Durudo Armela. Mali indépendance Kanabi, sans bior Sodasu Mimbe Armela, de te me sans Bamuga. Ah, vous savez qu'à Bamugani Durudo Armela, Kalo Taniflakon. Oui, comment il m'a demandé, tu as fait, mais tu sais qu'il y a ou bien bara minu ni ay ni programme yinta bara minu sebelen dara akadi mogo tlola ou yetegrefo mais pour ko ka awalia ka sanduru kata santa mogo minu be eta marché mais mogo minu tabe sentera mo chama be utanye do ula ou yetegrefo ko vraiment ko kay premier ministre la ka fo ko kalere bado ko wi min fo ko se ka be walia mais gouvernement min bena au débat à continuer. Mais parce qu'ils n'ont pas la légitimité qu'a fait imposer le gouvernement. Ni campagne, n'a président Bébé n'a qu'à campagne, programme de campagne. Ni élira. C'est ça que tu es obligé. Ou les engagements militaires, ça ne t'engage pas. Pour qu'au caquet, c'est pour qu'encore les assises de la refondation. Malion Beka Faranyonka, IM5O, IBK Nofemo, IMOGO Data, Beka Faranyonka, Gelea Dume de Malila, pour que akana ke politiquement dron de cabaret soldats dron de cabaret dine nyamo dron de cabaret beka faranyon ka fo pour que Malika redresser ni de kanga bébé engagement ta quoi une transition bana ibeni walia. Donc ça c'est les assises de la refondation, c'est légitime mogo ni elira ibo walia pour ko coûter ça abena engagement futa mogo dalenti minula un catalogue de bonnes intentions. Quand il va les appliquer. Mais il n'est pas obligé. Donc, nous devons faire un débat il a coûté ces barres-là. Ou t'es ça corrodé, ou dessera, ou casser une force du changement cassé. So dans une campagne qui est contre moi. Moi, je sais qu'on est là. Qu'on est le cas pour Galéa au boulot. Que je suis le radical. Quoi donner comme il faut te méfier, c'est dangereux. Les militaires là, ils sont au téfonium. Lui en Déoundé, c'est nos neveux, on ne leur veut aucun mal. On veut que leur acte là rentre dans l'histoire. Ou le Messiraminka, a été de savoir sortir par la petite porte. Alors quand il soit là, le faire quelque chose. Donc nous comment pas nous faut pour que Maliens kafa. Fin au fin n'a pas neka, munu kala. Oui campagne de contre moi. Au fin n'a pas fin au fin. Bafou réseau numéro B militant B malien ou ni FM neka il faut m'appeler neba nyefi quand il contenté avec les campagnes que les gens font
Et comment tu as mené dans ces derniers jours-là? Mais oui, propagande de place qu'on a M5 là. Est-ce que moi, n'est pas président ou premier ministre ou gouvernement ou est-ce que moi, n'est pas place qu'on là? Amakeo. Ne matakati. Parce que bonyate mina, karamati mina. Normalement, soda sunu ndi kangana en fait. Nous mana, ça veut dire que bonyata la tout. Ni ndadu Coca-Cola. Abeba neta de là. Abana la fina parce que ba fuka bloquer les dossiers. Donc anga nyoko mbulgari damni, anga nyoko mbonya. Hali malien minteso ama anga bonya, anga fu on n'est pas d'accord, mais nous on continue notre ligne parce qu'on est sur la voie de la vérité. Odum ni belaba. D'accord. Ambe ayira awla kafoko en sogole mi ali bi ibc la amena kuma ka labadi président Choguel Kokala Maïgama kasoroka silani président magalaba mbim wele min kam la kat malien we M5 ni malien be ay mobiliser len ka ay dolento il faut rester mobilisé déterminé kelen amba dafa nala ala barkala aflana toutes les forces vives de la nation ou kafara nyongonka pour sauver notre pays. La partition du Mali tlali au kana siraso. Élection yurgurgu kela, shueli kela et turian de narcotrafiquants de ou kana waritaka fanganta kar kukubena mara. Ango blanco ngulu. Kuma laba yemu. Ya do Mali c'est ça Mali bina dingen ko. Mali on chama découragé do wera ko kubu dabba fombe. Aw kan muke jamana bawbe minum be histoire do ikra France ikra Chine ikra Amérique ikra Russie wati do sorala uluka histoire la Mali be Amina ils étaient comme ça ils ont été humiliés mais jamana don sorala des patriotes ils soldats sous politiquement ils dîner mo ils opérateurs économiques patriotes sorala minum farala nyonka le Mali, Malion patriote besoro Mali là, avec l'appui de la jeunesse, des Maliens, même Mali boudien. Toutes les grandes nations dans l'histoire, ils ont passé par des périodes comme ça. Donc Malion, il ne faut pas perdre l'espoir. Ne perdez jamais l'espoir dans le Mali. Le Mali va trouver les ressources pour retrouver sa dignité, son honneur, sa stabilité, sa souveraineté, son indépendance. Mali be sirasoro, Mali dom be soro Mali la, mimi Mali horayan, na dambe, na cléant, na souveraineté, à Sigama. Mais ça ne peut pas se faire sans tous les Maliens, sans l'unité nationale, sans l'union sacrée. D'accord, Ambe, au faux, quand on nous qu'en suit IBC sans faire à travers notre plateforme en Afoline Tanmoui, à Onishu, Kachou Heredama. Merci beaucoup, Président. Merci bien.